Laban tɛ dɛ, Mamadu. N'i ka fajiri seli sisan, i kɛlen ko ka salamu bila k'i ka wurudiw kɛ, i sigilen, i b'i sigilen to yen nɔ, a i bɛ alamina siraha suran kalan. A lamɛn dɛ, sujuru sujuru safɛ, n bɛna sujuru in yɛrɛ de walanwalan mɔgɔw ye sisan, u k'a faamu, u k'a faamu a bɛ kɛ kɛ cogo min na, parce que caman de bɛ ne ɲininka: ayatollah, a y'i ka sujuru 70 ye, yala i b'a kɛ i ka seli farida sujuru laban de la wa? Ayi, a tɛ kɛ sujuru laban na. N'i y'i ka seli farida seli sisan, i bɛ mun kɛ? I b'i sigilen to o yɔrɔ in de la, i bɛ alamina siraha suran kala siɲɛ 7. Mamadu, secret de fɔtɔ filɛ ye. Bilahi, bilahi, diɲɛ kɔnɔ, diɲɛ dugukolo, an filɛ dugukolo min kan, fɛn min bɛ dugukolo yɛrɛ yɛrɛ, fɛn min bɛ dugukolo yɛrɛ yɛrɛ, fɛn fila. Wala, n bɛna o de d'i ma sisan, min b'a to Ala yɛrɛ b'a fɔ n ka jɔn ma: n zɔnna, n zɔnna sur place, ne yɛrɛ Ala de jɛnna n'a ye, walima ne yɛrɛ Ala de banna. Fɛn fila, a fɔtɔ filɛ ye dɛ, fɛn fila. Wa kelen de bɛ nin secret in kɔnɔ, kelen de bɛ nin kɔnɔ. N mana n da don a la fɔlɔ, n bɛna alamina siraha de d'u ma sisan. Alamina siraha ye Ala kira de ye, sallallahu alaihi wa sallam. Sujuru 70, a bɛ taa bɛn farida ma, farida tile 14 farida de ma, tile 14 farida, farida seli, a bɛ taa bɛn o de ma. I bɛ mun kɛ n'i y'i ka farida seli ka salamu bila tuma min na? Tenturu laban tɛ dɛ, mɔgɔ minnu bɛ ka ne ɲininka, tenturu laban tɛ. N'i ye salamu bila, i b'i sigilen to, i bɛ alamina saraha wurudi siɲɛ 7. N'i ye siɲɛ 7 wurudi, fɛn min bɛ dugukolo yɛrɛ yɛrɛ ni Ala b'a fɔ n ka jɔn ma ko zɔn na, i bɛ sɔrɔ k'o de fɔ. I bɛ n'i te turu k'o de fɔ. O ye jumɛn ye? N'i ye siɲɛ 7 alamina saraha laka sadraka wa wadana anka wuzraka allazi anqada zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. I m'o fɔ wa? I b'a siɲɛ 7 kɛ, i bɛ t'i te turu, i b'a fɔ Allahu akbar. N'i ko Allahu akbar, i bɛ nin jumɛn kɛ sa? I b'a fɔ subhanallahi, subhanallahi, walhamdulillahi, wala ilaha illallahu, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billahi el aliyu el azim. Mamadu, fɛn fɛn ka di Ala ye Ala weleli la, han, fɛn fɛn ka di Ala ye Ala weleli la dugukolo kan, a si tɛ nin bɔ. Ni Ala jɔn bɛ Ala wele, dalilu secretw ka ca na. Ni Ala ye secret o secret d'i ma, i bɛ Ala sɔrɔ n'o ye. Mais min ka di Ala ye fɛn bɛɛ ye, fɛn bɛɛ a ka weleli la, bilahi, nin de don. Mais yala e kana kɛ fitiriwale ye. E Ala dɔn sira min fɛ, silamɛ, o de ye Ala kira ye, o de ye Ala minɛ siraha ye. O la, n'i ye Ala minɛ siraha kalan, o bɛ i n'a fɔ e ye sɔlatu kɛ kira kan ka sɔrɔ ka na don Ala ka da fɛ. Nin de ye Ala ka da ye. Subhanallah kɔrɔ ye di? Ko saniya bɛ Ala ye. Alihamdulilahi, n bi Ala tanu parce que Ala ye n kɛ adamaden. N bi Ala tanu, Ala ye ɲɛ diya. N bi Ala tanu, Ala ye bolo diya. N bɛ Ala tanu, Ala ye hakili diya. N bɛ Ala tanu, Ala ye baara diya. N bɛ Ala tanu, Ala ye furucɛ diya. N bɛ Ala tanu, Ala ye furumuso diya. N bɛ Ala tanu, Ala subhanahu wa ta'ala min ye ne sɔn. Nka Ala, n mago bɛ sɔn wɛrɛ la. Alihamdulilayi de kɔrɔ ye. N'i ko subhanallahi, ko sɛnɛ bɛ alihamdulilahi, n bɛ Ala tanu. I y'a faamu? Subhanallahi walhamdulilahi wala ilaha illallah. Wa ne jɔni, ne sigilen filɛ nin yɔrɔ in min na, boli tɛ Ala ye, tanba tɛ Ala ye, bɔrɛjan tɛ Ala ye, nangoloko tɛ Ala ye, japɛrɛ tɛ Ala ye. La ilaha illallah, tigi foyi tɛ ne na fo n'a kɛra e Ala ye. Allahu akbar, wallahi, Ala, e dɔrɔn de ka bon. La hawla, se tɛ faama ye, se tɛ fantan ye, se tɛ danfɛn ni si ye. La hawla wala quwwata, wa fanga tɛ foyi la. I bɛ fɛn o fɛn filɛ ko fanga b'o la, n'o sara, o y'a bannen. Wala quwwata, fanga tɛ foyi la, illa billahi, fo n'a kɛra e yɛrɛ Ala ye. Billahi, o ye Ala yɛrɛ de tɔgɔ ye. Billahi, fo n'a kɛra e Ala tɔgɔ ye. El aliyu, e Ala min ye masa kɔrɔtalen ye danfɛn bɛɛ kan, a kɔrɔta i sigi bɛ sankolo la, a kɔrɔta i sigi bɛ dugukolo la, bali e de ka mara bɛɛ bɛɛ lajɛlen kan. El azim, e de ye masaba ye. Wallahi, fɛn in de kɔrɔ ye nin. Mais i bɛna fɔ kuma min na, f'e k'i ta si a kɔrɔ la. Mais i b'a dɔrɔn k'u tɛ dɔrɔn subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah. Non, o tɛ. O e bɛ k'a fɔ kuma min na, f'e k'i miiri k'i tasi. Tile 14 kɛ nin ka dɛ, seli farida bɛɛ kɔfɛ. A bɛna to e bɛ farida 14, i b'a seli farida 70, i b'a seli k'a tugu ɲɔgɔn na. I y'a faamu wa? Mamadu, n'i y'a kɛ, Ala bɛ sɔn. Nin sunkalo in n'a kɔrɔbɔ, n'i y'a kɛ, Ala bɛ sɔn. N b'a deli Ala fɛ, n'an y'a kɛ, Ala ka barika don a la. Nin kun ye sujuru 70 ye. Maa min bɛ yen ni gɛlɛya y'a sɔrɔ, walima tɔɔrɔ y'a sɔrɔ, walima kamanagan y'a sɔrɔ, sujuru 70 ye, a bɛ seli cogo min na, o de ye nin. An b'a la deli Ala k'an bɛɛ sababa ma. U k'a bila u hakilila la, a tɛ kɛ seli sujuru laban na dɛ. I ka seli bannen kɔ, farida seli bannen kɔ, parce que nin tɛ farida ye, nin nafila de.